sariya bulo jamkan la jaba o sherifla jaban soka ka fu ka wal yimando bi andona sariya bulon kono ni hakilna mi ali hakilna ali be talike jamana kuntigi ka henema ka nyeshi kasula doma nango mako grâce présidentielle bi babu asiron duka. Le thème du jour, la grâce présidentielle au Mali, objectifs, enjeux et perspectives. Ninkoyi sariya ye mun fɔ a la tɛmɛsira jumɛn b'a la gɛlɛya jumɛn b'a la fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka boloda waati nataw la walasa baara in a ka tɛmɛ ko ɲɛ fili min b'a kɔnɔ filiw ka se ka dɔgɔya laɲiniw b'a kɔnɔ laɲiniw ka se ka bugun kosɛbɛ walasa a dabɔra minnu kama a ka se k'o nafanw dilan. Bi sigi a bɛ o de kan n'i ko ko sariya bulon anw bɛ kuma a la ni sariya ye ni dungo kuma tɛ fiyewu sariya hakɛ min fɔ a la an bɛ kuma n'o ye n y'o kuma fɔ aw ɲɛna siɲɛ caman na k'a fɔ kaso latigɛ baaraw don maaw bɛ yen nɔ minnu taara kaso la n'i y'u ɲininka kunun k'u bɛ se ka taa kaso la u b'a fɔ ko ayi o tɛ se ka kɛ n'a latigɛ bolila maa mun kan ne ni aw an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka y'o jamakulu la an ka dɔn k'a fɔ minnu bɛ kaso la maaw don adamadenw don maliyɛnw don kuma caman na hali ni jamana wɛrɛ maaw don adamadenw de don o ni minnu ka kan sariya kɔnɔna na an bɛ masala o kan anw t'a fɔ k'a fɔ ko min tɛ sariya ko k'o kɛ mais sariya ye min fɔ ka nɔgɔ b'o la n'ala sɔnna da bɛ se olu ma o la n'an kumana nin hakilina ninnu kan an b'an ɲɛsin jamana sariya suma ma n'o ye constitution ye la constitution du 22 juillet 2023 ale ni sariya wɛrɛ minnu bɛ yen minnu bɛ kuma nin ko in kan kɛrɛnkɛrɛnnenya constitution kɔnɔna na n'o ye jamana sariya suma ye a sariya sen 65 o de bɛna kuma fɔ ka nɔgɔ bɔ a la l'article 65 de la constitution du 22 juillet bien sûr la constitution du 22 juillet 2023 a b'a fɔ le président de la République exerce le droit de grâce. Il propose les lois d'amnistie. A jɔsen bɛ a yɛrɛ sɔrɔ ni sariya sen ale kɔnɔna na. Bi kɛnɛ kan an ka maa welelen commandant Dawuda Konate. Maa caman y'a dɔn ni lieutenant Dawuda Konate sisan a kɛra commandant ye. Voilà l'invité du jour commandant Dawuda Konate, secrétaire général de la section syndicale des surveillants de prison affilié à la centrale démocratique des travailleurs du Mali CDTM. An ale bɛ ɲɔgɔn fɛ bi walasa ne ni aw an ka faamuyali sɔrɔ a kɔnɔna na sɔni an bɛ don babu kɔnɔ ne ni aw an ka caman faamu nin ko in na ni ala sɔnna. Mon commandant an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn. Foli diyara n ye. An ka ci ser'i ma bi yɛrɛ koyi bi an ka ci ser'i ma i ye baara bɛɛ bila ka na walasa ka masala jamana dɔgɔnɔdenw fɛ effectivement waati waati an mako ser'i ma i bɛ fɛn o fɛn na i y'o bɛɛ bila walasa ka na kuma c'est normal foli n'o waleɲuman dɔn an b'o ta k'o ɲɛsin ma o diyara n ye lajɛbagaw tɔgɔ la o diyara n ye d'accord ne yɛrɛ bɛ foli lase aw ma n'i y'a ye aw fana ye ne wele bonya de don bamananw kuma ni m'i bonyabaga tanu i dɔgɔyabaga b'a bolo ɲɛsi la ala kana an dɔgɔyabagaw ka tɔn bolo ka ɲɛsin na donc o wele fana n fana nana o jaabi o diyara n fana ye ka foli lase aw yɛrɛ lajɛlen ma ka foli lase téléspectateurs bɛɛ lajɛlen ma n'i y'a ye dɔw yɛrɛ y'a laɲini k'a fɔ n ka na an ka kuma ça veut dire que fɔlenkɔrɔ minnu tɛmɛra faamuyali sɔrɔla o la ni ala sɔnna a ma an bɛna an da dɔn min fana na an bɛ ala deli minnu bɛ fɔ ka kɛ kuma baarakɛmaw ye ka don tulo kunnandiw la donc ni min bɛ bɔ an da ka kɛ ɲuman ye ala kana kɛ juguman ye amin ya rabi inchallah a diyara n ye hakililajigi don ni an sigira nin kɛnɛ ka kuma o kuma an bɛ an ɲɛsin kaso yɛrɛ ma kaso kun ani a laɲiniw ka hakililajigi o la sanni an ka don grâce yɛrɛ n'ala sɔnna inchallah bon kaso yɛrɛ an y'a ɲɛfɔ an ka émission caman na kaso yɛrɛ ye fɛn jumɛn ye fɔlɔ kaso ye mɔgɔ lamarayɔrɔ de ye mɔgɔ lamarayɔrɔ mɔgɔ minnu ye sariya sɔsɔ sariya ye jumɛn ye sigida o sigida jɛ o jɛ hadamaden kulu o kulu bɛnkan de b'a la n'aw bɛnna fɛn min kan ni dɔw m'o sabati c'est comme o ye kan sɔsɔli kɛ donc jamana taabolo b'a jira k'a fɔ ni min ye sariya sɔsɔ e kan ka taga labila yɔrɔ la yɔrɔ min na yɔrɔ lakanalen don yɔrɔ min na i ye min kɛ i hakili bɛ se ka labɛn a kama k'a fɔ i ye min kɛ a ma bɛn ka tila k'i yɛrɛ dilan kura ye i kana segin a ɲɔgɔnna kan kaso y'o de ye donc mɔgɔ minnu bɛ yen an bɛ se k'a fɔ o ni an kumakan de fɔra ɲɔgɔn kan an kumakan ye jɔn ye o sariya ye sariya ye jamana kɔnɔden bɛɛ kumakan ye donc n'i y'o sɔsɔ a bɛ fɔ k'a fɔ k'e kan ka taa bila yen fɔlɔ pour que k'i ɲangi kana da ɲangini dɔrɔn ma k'i la dilan kura ye n'i bɛ bɔ i ka bɔ ni hakilina kura ye i ka bɔ ni ŋaniya kura ye kana jamana ma kana sigida ma kana du ma min ye ɲani sira ye min tɛ tiɲɛni sira ye donc kaso ye o de ye donc mɔgɔw k'a faamu k'a fɔ kaso tɛ sununkun ye k'a fɔ n'i bɛ taa ɲaman fili a la mɔgɔ fili sununkun tɛ yen o b'a fɔ an yɛrɛ ka bamanankan n'an ka laadakanw la ka tɛmɛ
mais mɔgɔ la mara yɔrɔ de don mɔgɔ la dilan yɔrɔ de don o de la an yɛrɛ b'a fɔ an ka jargonw na ko la prison est l'académie de la conscience ça veut dire n'i taara kaso la i bɛ hakilina kura de sɔrɔ a bɛ se ka kɛ ɲuman sira ye a bɛ se ka kɛ juguman sira ye mais laɲini ye a ka kɛ ɲuman sira ye pour que i ye juguman min ka na i ka bɔ o kɔnɔna la donc bɛɛ k'a faamu k'a fɔ ko service public de don i n'a fɔ service tɔw mais an ka société la a ma faamu an yɛrɛ ka laɲini ye ka wulikajɔ kɛ mɔgɔw k'a faamu k'a fɔ ko yɔrɔ min don hadamaden ta yɔrɔ de don bamananw kuma ni kungo jeni ma ban tɔn kana taa tɔn san k'a fɔ an fɛn fɛn bɛ yan mɛ minnu b'a kɔnɔ bi latigɛ y'u lasɔrɔ donc an minnu bɛ an bɛ dugawu kɛ a latigɛ kana sɔrɔ mais n'olu ba bɔ ka bɔ ni hakilina kura ɲuman ye donc kaso k'an ka faamu ni o sansi sira de a diyara n ye mɔ kumana an y'o faamu kosɛbɛ bi ni an sigira ni hakilina in kan min ye jamanakuntigi ka hinɛ ye k'a ɲɛsin kasoladenw ma mun ni sariya bɛ ɲɔgɔn na e yɛrɛ bɛ se ka ɲɛfɔli jumɛn kɛ grâce présidentielle ko la n'o ye jamanakuntigi ka hinɛ ye k'a ɲɛsin kasoladenw ma donc comme i y'a fɔ cogo min na grâce yɛrɛ ye fɛn jumɛn ye fɔlɔ parce que i b'a ye mɔgɔw b'a fɔ ko grâce n'a kɛra anw fɛ bɛɛ bɛ na an y'a mɛn ko président ye mɔgɔ dɔw labila k'an ka mɔgɔw ma sɔrɔ a la donc ni ala sɔnna ma an bɛna an da dɔw la jɔn bɛ se ka proposer grâce la ni temps y'an permettre an bɛna an da dɔw la c'est très important grâce yɛrɛ ye mun ye fɔlɔ grâce ye yafa de ye yafa jamana tɔgɔ la mais jɔn bɛ se ka yafa kɛ jamana tɔgɔ la grâce bɛ kɛ jɔn ye a bɛ kɛ kasoladen de ye donc e mɔgɔ min tɛ kaso la grâce kuma tɛ se ka fɔ e ye mais n'e bɛ kaso la jamana de bɛ se ka yafa e ma ka yafa e ma ka da fɛn dɔw de kan an bɛna an da dɔw olu kɔnɔna la mais jamana fana ye o pouvoir di président de la république kelen dɔrɔn de ma k'a fɔ ko ale de bɛ yamaruya i n'a fɔ i y'a fɔ an ka constitution kɔnɔ cogo min na qui est la loi fondamentale o sigiden 65 article 25 mais ni 65 disons n'i y'o ta sariya wɛrɛw bɛ n'o fana appuyer parce que constitution et loi fondamentale de ale bɛ principe de dégager mais les détails olu bɛ di secte wɛrɛ kɔnɔ il y a texte wɛrɛw fana bɛ yen min bɛ na o fana bɛ détailler grâce kan ka kɛ cogo di condition jumɛn kɔnɔ jɔn ka grâce o texte fana bɛ yen donc yafa de don a bɛ kɛ kasoladen ma kasoladen min n'a ɲangira n'a jugera k'a condamné donc président de bɛ se ka yamaruya kelen dɔrɔn de bɛ se k'o kɛ ka yafa o ma ni jamana tɔgɔ ye donc anw bɛɛ jira e o ne o jamana kɔnɔdenw ka pouvoir de président ma k'a fɔ ko ni kasoladen minnu jugera donc olu min kan ka grâce ye an bɛna an da dɔw la an fana b'o dɔn donc mɔgɔw k'a faamu dɔrɔn ko yafa de don jamana tɔgɔ la par le président de la république grâce y'o de a diyara n ye mais nin grâce in kɔnɔna na i da sera fɛn dɔ ma ko maa minnu kɔnɔnera c'est à dire que minnu ka taabolo yɛrɛ dɔn minnu bɛ sigira k'u ka kiri kɔnɔ minnu ɲangina k'a fɔ i bɛ taa san 2 kɛ kaso la san 1 kalo 6 si kaso wala ni voie de recours wɛrɛ tɛ yen i tɛ k'a ɲɛɲini sira wɛrɛ fɛ walasa ka kiri wɛrɛ boloda a ko la n'i ma jɛn n'a ye o kɔrɔ an y'a faamu k'a ko ye maa minnu jɛnna n'a ye n'u yɛrɛ kɔni sigilen don k'Ala ka latigɛw kɔnɔ k'a don yɛrɛ kɔnɔ o tigilamɔgɔw de don kɛrɛnkɛrɛnnen na effectivement minnu ma jugé olu t'a la c'est à dire n'i ye kasoladen jateminɛ kasoladen bɛ catégorie 3 de kɔnɔ i bɛ kaso la catégorie 3 a catégorie fɔlɔ an b'a fɔ ma les prévenus o prévenus ye jumɛn ye minnu ye infraction primaire kɛ ni procureur ka substitut ye mandat da olu kan n'o kaso ɲangini b'a ta kalo 1 ka taa bila san 5 la n'a fɔ ma ko jugement bɛ kɛ tribunal de première instance fɛ donc maintenant o y'a catégorie de ye catégorie filanan o ye inculpé ye inculpé o jumɛn ye minnu ka ta ye infraction de second degré ye n'a fɔ les infractions criminelles n'o dossier bɛ confier juge d'instruction dɔ la donc o fana ye catégorie dɔ ye maintenant catégorie sabanan ye jumɛn ye minnu ɲangina minnu tɛ nin fila si kɔnɔ sigi kɛra kan k'a fɔ e ye min kɛ jamana y'i ɲangini ni ɲɔgɔnna kaso hakɛ ye an b'a fɔ o ma ko les condamnés donc kasoladen bɛ nin catégorie 3 de kɔnɔna la donc maintenant jamana ko président bɛ se ka yafa deli kɛ condamné dɔrɔn de ma parce que ale jugera k'ale condamné procédure judiciaire banna pepu tant que procédure ma ban i ma ɲangi donc n'i ma ɲangi président tɛ se k'i bila maintenant président b'olu bila condition min kɔnɔna la o bɛ nin article 1 kɔnɔ n'an b'a fɔ o ma ko amnistie mais amnistie ye comme a bi taa sujet to a ka bi taa bɛ grâce da kan donc grâce bɛ kɛ kasoladen catégorie 1 dɔrɔn de ye min jugera ka condamné bamanankan n'an b'a fɔ k'a ɲangina san 1 san 2 san 3 fo si kaso donc grâce bɛ se ka ko de ye maintenant a bɛ k'o fana ye cogo min na
Très bien. Voilà. Pour que anga bitan économiser doni parce que moko ba fe ka fenjaman do fenjaman do ndangele nga okamena kumaninga we fenjaman do anda Dawda Traoré Côte d'Ivoire boake ni wati ale ko ni yakanyi ngalu yere chama itoma do Dawda Traoré boake ka ofe ayala nyini fana anga wolelu ka kana ni atunaka okum ko nana o majumo mbe ni incluina ye munu fo anya fo sisa mu nyangira nu ko ni jara nae usikira ko ka kaso bani don kono o munu tabe munu ndai bandai munu era tate bandai no be shika sola u fana sikira no ka latika kono o me ni o kulunyera la yala bebi se agrasi soro wa walma ma category fana ndobola munu tsaka soro be se ka soro ina fo bet se ka soro ina fo yira fo chogumna minu jira na parce que souvent e ba soro mo do be abe juger ka condamner ama jenaye aba fo awe sake men man ne ba jenaye sara wera dama voie de recours be ni première instance donc wa ki ka appel ke mais ni assise donc wa ki ka pourvoi ke maintenant ne be au canal la fana était grâce ana assuré condamner parce que ça veut dire que ka peine ma confirmer toujours la ka peine à glonner do olu tala mais ni minu kon jira e ka fo s'entendra man jira naye grâce be kolde mais maintenant critères de fana bala il va être $100 parce que grâce sera ko président de bise ka ke mais ama foi imposer président kala président do be bise ka fo bon nyina ne be fe ka yafa kasola den do ma jamana tola mais kasola den minu nye sumele ke par exemple ne tolu grâce sante mena président do ko minu nye mo fa ka ne tolu grâce akono lu kala do ba fo minu bina muso kan akono kala do fana ba fo minnu bina démissionné fitino ka namba fo le cas de pédophilie ne tolu grâce mais président dobe ulu ba fo non ay bekala fo mo fen condamné la a bekala mais maintenant o président la ini maintenant no sera en fana balde parce que grâce fana avec kasola denye kada a comportement de namba fo mako la bonne conduite et sera de soso kana kasola mais o bela ebe kasola e jigote ka sanze ebe ka continuer kaso ere barakero ere sera 5 minutes ebe ko lu soso et c'est ka grâce o maintenant et sera soso et nana et yere jerama yemin ka mabe c'est comme il veut faire ka segin ko maintenant barakero la prison qu'on a la règlement intérieur mbe na ba fe e ka kasoro de nyon to bonya i ka barakela u bonya mo minu na vigile ko lu bonya eta yere ka fam nu mbe e ko lu bonya ne e comporter ni mbila amba fo ni tiena ni segina ko fe kaso konna la i ka bonne conduite o de ba on permettre qui proposer peut-être président de kasoro de non on de ba donc mais maintenant on a yé ka fo ni nana tiena kaso barabe chogomna sarabe chogomna ayola bato aba on bonya aba yere bonya aba kaso de ntonyo bonya donc présent en bas la nyini santan kaso babolo jamana tokole ka sanfla bala donc no kara ale reba do tiena président fana hinana jamana kono donc hinana pese nyemin ke nimisara kaso fana lang mbeka mo bonya ça veut dire que je suis prêt encore ni na société kono ka baraka ni sariya donc jamana togola président est sans flabona donc grâce yere combat do yo folo ka min ni misala ka keta la ka espoir dama encore société qu'on a là ya famia donc au critère de be ambe proposition que nous le mais maintenant procédure de fanado na on yene bara mbe ke ina fa à l'interne critère nous me amba commission locale be sigi prison qu'on a là o ba ka barake mo be proposer amba prononcer beka amba transmettre kata anga direction nationale là nasra direction nationale la iba ya direction nationale fana ba ka commission sigi kala ja on ya bara minke on ga représentant fana be na kana défend olu fana bu ko observation kala olu fana ba a transmis kata anga ministère là no ministère de la justice et des droits de l'homme au niveau fana la ministère de la justice fana ba ka commission sigi maintenant direction nationale de fana be na à son tour de façon hiérarchique kana la je bon maintenant selon ces projets anya ni kala ni de kama olu ba fo dongo ni bala ou ni fara kan olu fana bu ka hakilna di donc le ministère de la justice fana clara ale fana ba ka rapport que un projet ka transmis ka ta présence là au niveau de la présence aussi il y a la commission nationale des droits de grâce donc olu fana be statuer les ministres de la justice ou son représentant ou abedo blabeta ka ta la je bon anya une proposition que donc maintenant ni projet final mimbora commission nationale de grâce là o de be soumettre président la signature là donc ça veut dire que anya une procédure be que président fana na bala je dron aba signer parce que président ba donc a passer la procédure fait na fin na proposer à les mines fengana mai donc président bo de signer ni président a signé au dossier de fana ba segin kana fo anma donc min proposera na so par exemple samba de proposera s'entendre babolo samuga mbora la ambe klaka au papier ta samuga mbabolo donc président Jerama
san filala jamana tɔgɔ la an b'a ka peine yɛrɛ calculer san tan in ka fila b'a la san 8 o bɛ to yen donc i b'a ye Samba b'a ye k'a fɔ jamana jɛra ma ka san fila bɔnna ko parce que n ye n jigo ɲa n bɛ n jigo ɲa tugun jamana ka jɛ a ma fo jusqu'à ce que n ka taa n yɛrɛ sɔrɔ n nana société kɔnɔ encore n ka sariya la bato parce que jamana kɔnɔdenw ye juru donna u jɛra ma n ka kaso dɔ la donc n'a nana i b'a ye a bɛ sariya bato a bɛ dilan ka ɲa kura ye ni grâce procédure n'a a diyara n ye an ye faamuyali sɔrɔ n na monsieur le secrétaire général ni hukumu kɔnɔna na sisan gɛlɛya yɛrɛ jumɛn bɛ yen enjeu majeur jumɛn bɛ yen nɔ ni bɛ se k'o fɔ nin yɛrɛ kɔnɔna na aw ka don o don baaraw kɛta la parce que i y'a fɔ cogo min na kasoladenw bɛ aw de bolo kɔnɔ a bɛ tɛmɛ ni sira o sira fɛ mais u ni minnu bɛ ɲɔgɔn kan o de ye aw ye aw b'u ka gɛlɛyaw dɔn aw b'u ka degun dɔn ɔ e ye faamuya ni gɛlɛya ni jumɛn sɔrɔ baara in yɛrɛ kɔnɔna na baara in gɛlɛya caman b'a kɔnɔna la i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na parce que baara yɔrɔ gɛlɛya bɛ taa baara yɔrɔ dilan cogo n'an b'a fɔ ma prison yɛrɛ jɔcogo infrastructure parce que kaso tɛ comme i n'a fɔ magasin siso i n'a fɔ so non kaso bɛ jɔ ni norme ni critère dɔ de n'o ma respecté dɔrɔn a bɛ sécurité gɛlɛya a bɛ kasoladen yɛrɛ ka lafiya gɛlɛya a bɛ baarakɛyɔrɔ yɛrɛ ka lafiya gɛlɛya donc o gɛlɛya o caman bɛ yen an y'an da don olu la ka tɛmɛ ka caya maintenant n'i nana a lajɛ fana i b'a ye kasoladen caya kaso fana kɔnɔna n'an b'a fɔ ma ko l'effectif pléthorique o fana bɛ baara gɛlɛya n'o kɛra i b'a ye dankari bɛ kɛ non seulement olu kasoladenw ka hakɛ la anw baarakɛlaw fana dankari bɛ na parce que an bɛ baara kɛ ni sariya dɔ kɔnɔna n'o ma respecté i b'a ye dankari bɛ k'anw fana ka droit la donc kasobonw fali bi n tɛ se k'a fɔ Mali bɛɛ la bi o ye baara yɛrɛ gɛlɛya y'an bolo maintenant gɛlɛya dɔ fana bɛ taa i n'a fɔ procédure judiciaire fana ka suma an b'a yɛrɛ k'a fɔ inculpé ni prévenu ninnu olu de ka ca ka tɛmɛ condamné quoi ça veut dire que jugement ka suma mɔgɔw t'u ka sɔrɔw dɔn n'a sɔrɔ dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ u kan ka juger san hakɛ min na i bɛ taa sɔrɔ u tɛmɛna o la détention préventive yɛrɛ la donc o bɛna kɛ furugu ye prison kɔnɔ anw fana fɛ f'a bɛna ni mutinerie jumɛn ye kasodenw ka révolte parce que u bɛna ye an bɛ yan an ka dossier tɛ ka juger an tɛ ka bouger fɛn tɛ ka f'an ɲɛna donc n'o de don peut-être que aw surveillant ni prison aw de tɛ ka ko k'a kɛcogo la i b'a ye mankan bɛ wuli donc n'o mankan wulila i b'a ye o ye gɛlɛya dɔ ye fɔlɔ donc pour dire que nin gɛlɛya ninnu bɛɛ bɛ yen bon maintenant min bɛ se ka o nɔgɔya dɔɔni ni jugement tɛ teliya minnu condamné don ni grâce fana bɛ kɛ a procédure la a bɛ kɛ à des moments spontanés a bɛ se ka kɛ à des moments prévus i b'a ye kasobatigi minnu bɛ yen olu fana bɛ espoir sɔrɔ k'a fɔ a yafa bɛ ka k'an ma dɔn dɔn an bɛna bila i b'a ye hali ni bolili hakili b'u kɔnɔ u b'a bila n bɛ exemple ta grâce nafa dɔ ma n'i ye Nelson Mandela ta bɛɛ b'a dɔn Nelson Mandela ye figure emblématique ye a ye san 20 ni kɔ kɛ prison na Nelson Mandela jugera je me rappelle en 1963 je pense bien précisément le 9 octobre a ka jugement kɛra o la et il était accusé pour sabotage, complot et trahison. En son temps, la loi sud-africaine, précisément la loi 1962, au une infraction réprimée, des infractions passibles de la peine de mort. C'est comme où autant de jugera en son temps à l'air là. Donc au jugement qu'on a là, peine de mort de Droum. Bon, n'a qu'on peine de mort qu'on a n'a prononcé de l'État fakare. Mais il y a fakara à travers des grâces et zuga se gana jamana maratubi. Ça veut dire que nous faisons pas un boulot, ni grâce à que peine de mort boulot, peine de mort qu'on a ni jugement pendant l'État fakare. Mais ni grâce à la peine de mort de façon procédurale, il va y avoir peine de mort là, quand il y a réclusion à perpétuité là. Au cours du mai, au lieu de que la joie fakare était fakable, mais il va kaso là, faut aller kawele kasima. Donc ça veut dire que atigi bisa kato kaso là, abaka ala bato ke, avec l'imana kura soro, donc faut aller kawele kasima fakable. Grâce de boke. Maintenant, au grâce que ne bisa ka abor réclusion à perpétuité là, quand la commutation à 20 ans. Ça veut dire il te kaso la fika ça, mais jamana kono donc to la présent jerima ko gi kaso bola ka ke samuga. Donc ça veut dire que natigi nga sambi duru balo, abe muga nge bisa bato abe no ka kene ma grâce de bisa ko ke. Donc toujours nos conditions to la kanya il va y grâce be cla ka bo commutation à 20 ans. Kasamflabala, kasababala, kaflabala, kasabala. Donc, à condamner à la peine de mort et il va être avec 15 ans de cabebo, parce que grâce au dobala. Donc, il va y avoir des resocialisés, Jamana Djerama, ne Kunganga Fakade, mais sans si dirama, dans la société. On a kacha maouye, bi alhamdulillah, ou kenema ou kelendo dinetigi baouye. Ou kenema ou kelendo wartigi baouye, ou kenema ou kelendo fengina ba barakala baouye. Maintenant, grâce n'a pas d'oyeni. Kaso batigi abe espoir da makabo mais ni mo ke abena dondo la bon maintenant na manya ne ta tiena kaso la si kaso de bonne le fana ta nyam faible
ne bɛ bɔ diyagoya o diyagoya in bɛ kɛ fɛn dɔ ye minnu b'a garder n'a m'olu faga ka bɔ olu b'a la faga o fana ye tiɲɛni wɛrɛ de ye bon grâce nafa ye nin de mais ni grâce ma taa nin procédure la dɔrɔn i b'a ye a bɛ gɛlɛya dɔɔni bon donc ni président bi a ka prérogative ta o la k'a kɛ de façon vraiment i n'a fɔ a bɛ k'an ka événement bɔ la cogo min na a bɛ tension dɔgɔya prison kɔnɔ dɔɔni n'Ala sɔnna. A diyara n ye nin détail ninnu a nafanw maaw kɔni y'u yɛrɛ y'a kɔnɔ an m'o bisigiya k'a fɔ maa caman ye yɛrɛ ye nin ko in kɔnɔ mɔgɔw tun b'a mɛn an b'a mɛn anw yɛrɛ ma kalan an b'a mɛn an tulo la ko grâce présidentielle jamanakuntigi yafaraw ma mais kun ni kɛcogo min b'a la an caman kun t'o dɔn nin bɛɛ kan n'a fɔra ko yɛrɛ ka analyse personnelle dɔ kɛ i ka baara ta ni bi cɛ i bɛ baara in kɔnɔna na a y'i don n'o ala ka se bi ma e bɛ se ka mun yɛrɛ fɔ a kɔnɔ votre analyse personnelle sur la situation. Bon, analyse personnelle de façon globale n'i ye kaso ta depuis marabagajugu tile colonisation na ka b'o la f'an yɛrɛ nana indépendance ta kɔnɔna la kaso baaraw tun bɛ cogo min na n y'a ɲɛfɔ waati tɛmɛnenw na gardiw tun bɛ yan pour la sécurité en son temps a bɛ fɔlɔ ko garde républicaine donc maintenant fɛn min y'a gestion administrative financière o fana tun confielen bɛ entité wɛrɛ la donc question juridique judiciaire tun bɛ tribunaux ni a tɔw bolo mais maintenant a nana kɛ ko kana yɛlɛma dɔw la k'a b'o bɛɛ bolo ka corps kelen créer corps min bɛ se k'i ɲɛsin nin bɛɛ la anw nana o kɔnɔna de la donc an nana o kɔnɔna la anw créera fana gɛlɛya kɔnɔ mais laɲiniw ni jamana kɔnɔdenw ni jamana dɛmɛ maintenant fɛn caman nana kɛ f'an nana sarasun caman sɔrɔ donc an bɛ yɔrɔ min na an bɛ se k'a fɔ o analyse globale la progressivement amélioration dɔ bɛ ka kɛ mais halisa b'a la surtout ka taa prison yɛrɛ jɔcogo caractéristiques architecture ani a jɔcogo yɛrɛ halisa b'a la olu ka kan ka lajɛ pour que ka normes respecter ka surveillant yɛrɛ recruter en nombre pour que ratio surveillant détenu bɛ se ka respecter pour que nin bɛɛ kun ye jumɛn ye kasɔrɔdenw ka hakɛ ka sabati anw baarakɛlaw fana ka hakɛ ka sabati fɛn min ye droit de l'homme ye n'an y'a fɔ k'an ka jamana y'o ye o sarasiw bɛ se ka labato cogo di de façon générale et particulièrement les droits des détenus donc baara in kɔnɔ n'i k'i b'o analyse globale kɛ détail ka bon mais globalement an bɛ se k'a fɔ pa bɛ ka taa mɛ a ka suma n'o fɔra hakilima b'a faamu jamana kɔnɔ ɲɛmɔgɔw bɛ émission ninnu suivre u bɛna ye k'a fɔ maintenant an ye min kɛ dɔ kɛra mais halisa b'a la donc n'o ma kɛ dɔrɔn i b'a ye a bɛ gɛlɛya o de la i b'a ye chinois ka écrivain ba dɔ b'a fɔ ko pour connaître les degrés du respect des droits de l'homme d'un état de droit il faut faire un tour dans ces lieux de détention donc littéralement i b'a dɔn k'a fɔ sariya bɛ jamana in kɔnɔ cogo di donc il faut aller voir les prisons aller au niveau des unités d'enquête ka taa lajɛ hadamaden bɛ minɛ cogo di sariya yɛrɛ fɛ n'i y'o ye dɔrɔn n'i y'o évaluer i bɛ se k'a lajɛ ko jamana in kɔnɔ sariya bɛ évaluer à tel degré de donc dɔ kɛra mais halisa b'a la parce que an bɛ ka taga nouvelle phase de criminalité min kan surtout avec le terrorisme et puis et tout le narcotrafic c'est-à-dire an kan ka préparer ka bɛn n'o nouvelle réalité de donc n'o kɛra i b'a ye an bɛ min ɲini prison ko la o bɛ sɔrɔ o fana tɛ se ka kɛ aujourd'hui il faut que état malien ka taga sariya dɔ bɛ n'an b'a fɔ ma ko la loi nationale pénitentiaire tant qu'o ma kɛ o de bɛ se ka jamana ka orientation d'a ma dans le domaine pénitentiaire mais jusque là où nous sommes au texte tɛ Mali la texte Mali ça veut dire que an bɛ gestion de pilotage à vue de kɔnɔna la nous sommes dans un système de gestion artisanale il faut qu'on sorte de cela ka cadré par une loi qui donne une orientation au niveau de l'administration pénitentiaire voilà i b'a ye chaque 5 ans an bɛ se k'an sigi k'a lajɛ ni san 5 in kɔnɔna la domaine pénitentiaire an ye mun kɛ mun kɛra mun ma kɛ sur le plan infrastructure amélioration conditions de travail amélioration conditions de détenus sur le plan alimentaire santé et tout voilà o de ye vision globale ye tant qu'o ma kɛ an tɛ se k'an yɛrɛ bɔ ne bɛ se k'an ka vision di mais la vision réelle des visions ça c'est travers des textes donc n'o kɛra i b'a ye an b'o évaluer pendant 5 ans n'an ye pas min kɛ an b'o améliorer n'an jɔra yɔrɔ min na an bɛ pousser voilà. A faamuna waati kɔni b'a la k'an ta an tɛgɛ ma kosɛbɛ mon commandant nin kɛnɛ kan bi n'a fɔra ko e ka orientation hakili la i da maga fɛn caman na n'a fɔra bi ko an minnu bolo b'a baara la nin kɛnɛ ninnu kan an b'an profiter k'a ɲɛfɔ walasa a ka faamu voilà maa ko tɛ mais sariya ko don parce que an bɛ sariya bila nin kɔnɔna na farankan wɛrɛw bɛ i bolo bi i yɛrɛ bolo an bɛ se ka minnu kɛ walasa ka lafiya na an ka kasobow fana kɔnɔna na i n'a fɔ sariya b'a fɔ cogo min na. Lafiya fɔlɔ min bɛ yen au niveau des juridictions dossier o tɛrɛtɛli ka teliya parce que n'i y'a ye ko kasɔrɔden 100 sara la 80 ma jugé donc o ye problème dɔ de ye donc n'a ma jugé i bɛ taa sɔrɔ la politique d'aménagement de peine grâce ko ni fɛn ninnu o tɛ se ka kɛ donc i b'a ye au niveau de tribunal ni dossier bɛ traité ka teliya prison bɛ lafiya n'i nana e ka sort dɔnna i kɔnɔnana
il veut proposer grâce là ou bien ni bara wɛrɛ bɛ prison kɔnɔ i bɛ se ka bɔ ou i bɛ se ka bɔ prison kɔnɔ ka taa bila prison wɛrɛ la lafiya bɛ yɔrɔ min na mais tant que e ma juge tɛ se ka bɔ donc u ka an balima minnu bɛ o baara k'o niveau la n'o ye magistrat ye o k'olu fana rapprocher gɛlɛya min b'u kan pour que traitement dossier bɛ se ka kɛ c'est-à-dire chaîne de don voilà on dit que la chaîne pénale ça commence depuis la phase des unités d'enquête depuis au kɛra dɔrɔn a bɛ lajɛ de gɛlɛya bɛ yɔrɔ o yɔrɔ parce que on dit que la chaîne est constituée de beaucoup de maillons ni maillon kelen tiɲɛ dɔrɔn chaîne fanga bɛ ban donc yɔrɔ o yɔrɔ maillon bɛ yen ni gɛlɛya bɛ a bɛɛ ka déchiqueté i b'a ye o bɛɛ de bɛ taa résumé prison kɔnɔ donc i b'a ye ni procédure tɛrɛya dɔrɔn gɛlɛya bɛ nɔgɔya dɔɔni bon an nana jateminɛ récemment grâce laban minnu fana kɛra an bɛ se k'a fɔ bon grâce in kɔni kɛra mais anw surveillant de prison ka laɲini ma sabati grâce kɔnɔna la parce que anw ye projet min proposé ka taa ani min signɛla ka na n'i y'a ye c'est comme n'i ye kɔgɔkisɛ kelen fili baji la i y'a faamuya donc pour dire que a gɛlɛyara cogo o cogo ni caman bɛ kɛ n y'o de fɔ n ko ni mɔgɔ min jugera k'a condamné ka sanjan d'a ma n'a bɛ grâce bénéfice a tɛ mankan wuli mais récemment grâce minnu kɛra an b'a ye mɔgɔ minnu bɛ grâce c'est très minime par rapport à ce que nous avons proposé quels qu'en soient les critères n'a y'a sɔrɔ a hakilina y'o de parce que i b'a ye a dɔw b'a fɔ k'a fɔra ko grâce salaire ko ka funtɛni bɛ prison kɔnɔ ça veut dire ni funtɛni bɛ dɔ de bɛ labɔ mais maintenant ni projet tagara par exemple ni mɔgɔ 500 ye bon mɔgɔ 500 bon e kana se ka hali ni ye 100 bila 300 ka dɔ b'o ka kaso la i b'a ye tension bɛ baisse mais maintenant mɔgɔ 500 par exemple ni mɔgɔ 50 de bila la an bɛ se k'a fɔ koba ma kɛ quoi dɔ kɛra mais halisa u bɛ se ka an b'a fɔ faamaw ɲɛna wele ladon vraiment ni grâce projet u tagara donc hakilina ye min ye ni caman bɛ grâce ye a bɛ prison kɔnɔna mankan sumaya mais ni grâce tɛ kɛ i b'a ye tension bɛ bonya cogo di parce que jigilatigɛ bɛ bonya ni jigilatigɛ n'a furugu bɛ bonya dɔw bɛ yen olu ma juger fɔlɔ olu furugufurugulen don minnu jugera ka kaso ba d'u ma donc olu fana nana ye jigilatigɛ dɔ parce que olu tɛ ka proposer donc a bɛ se niveau d'u ma n'anw yɛrɛ ka politique d'apaisement de climat avec notre stratégie notre politique i b'a ye tension bɛ monter quoi mais nous on sait comment faire, on sait comment apaiser les climats au niveau de la détention. Donc pour dire que mes femmes font un effort fourni, projet nous beta ko analyser au moins voir comment ça bébé c'est ka espoir donner sur le café jamana be ka djema mais dans les jours années fana ka changer. Mais ni jamana ma djema donc à ce niveau on fana ben ko da jamana ko la be gon sira djuma nyo sira oluta ala deluye. Voilà. Ala ka nyaga dama bi jam kan ko ni sara kun jaro la wati bana mo pe ka ba. Inshallah. Folo kan juma mi bolo ka nyashin kasola don yɛrɛ ma nin kɛnɛ kan folikan bɛ n b'a f'u ɲɛna k'a fɔ d'abord fɔlɔ maliyɛnw bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko kaso n y'a fɔ n ka kuma la kaso tɛ sununkun ye mɔgɔ filiyɔrɔ tɛ mɔgɔ ladilan yɔrɔ dɔn minnu bɛ yen sisan latigɛ de y'u sɔrɔ yen mɔgɔ bɛ yen waatiw la olu tun b'a f'i ma jamana in kɔnɔ i tɛ minɛ foyi tɛ bɔ a la mais olu dɔw nana dɔ bɛrɛ la dɔn dɔ ça veut dire ala ye latigɛ de y'o ye kasoden minnu bɛ an b'a f'u ɲɛna u ka muɲu u ka sabali latigɛ de y'u sɔrɔ donc ni ala sɔnn'a ma kaso in bɛ ban u bɛ tila ka na société kɔnɔ tugun an bɛ thé min ɲɔgɔn fɛ an bɛ dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ jamana jɔ kumaw kɛ ɲɔgɔn fɛ n bɛ kaso la o kɔrɔ tɛ n ta tiɲɛna latigɛ de y'i sɔrɔ ni kungo jeni ma ban tɔn kana taa tɔn san ka fɔ an minnu bɛ kɛnɛma yan bi mɔgɔ si tɛ laban dɔn donc minnu bɛ kaso la an ka n'u kɛ ɲugunafɛn ye an kana kaso baarakɛlaw kɛ ɲugunafɛn ye an kana kaso yɛrɛ kɛ ɲugunafɛn ye an k'a bila kungo la dɔrɔn baarakɛyɔrɔ i n'a fɔ jamana ka baarakɛyɔrɔ de don jamana ka wari de bɛ investi ye jamana ka impôt de bɛ investi ye e bɛ min sara ne bɛ min sara donc latigɛ ye minnu sɔrɔ k'u bila ye an k'u sɔrɔnan dɔn an se ye min ye an ka taa o k'u ye an se ye ladilikan min ye an ka taa o f'u ye an se ye 10 20 fini min ye an ka taa k'u ye jamana faamaw bɛ se ka dɛmɛ cogo di ni association ni bonne volonté ni ɲɔgɔn cɛ nafolo bɛ minnu kun ani minnu bɛ diinɛ ɲɛmɔgɔyaw la u se ye minnu ye an bɛ se k'a fɔ u ka a sira taama ka se kasoladenw ma ka se kaso baarakɛlaw ma n'o kɛra i b'a ye a ka ca ala fɛ laɲini ye min ye tiɲɛni bɛ dɔgɔya laɲini ye min ye kasow fali infraction bɛ dɔgɔya parce que ni e nana ye e ye ko dɔ kɛ sɔrɔnandɔnkɛli ma n'i bɔra la i b'a dabila donc o hakilina ninnu bɛɛ bɛ taa n'an bɛ taa ma volet rééducation et réinsertion sociale n'olu activera i b'a ye kaso laɲini ye min ye o bɛ la sabati n'ala sɔnna inchallah a diyara n ye an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn diyara n ye nin kɛnɛ in kan o fana de bɛ dansigi bi jamukan sariya bulon na whatsapp numéro o bɛ to ne ni aw ni ɲɔgɔn cɛ sanga ni waati walasa aw ka laɲini ye mun ye i n'a fɔ maa caman y'a laɲini nin cogo in na ko an kana sigi ka kuma nin ko in kan jamana kɔnɔ yan jamana kɔ kan aw maa caman aw ye nin laɲini kɛ anw fɛ anw sigikun o de ye aw fana n ka hakilinaw tali ye k'a ɲɛɲini ka ma wele mun bɛ se k'o walawala bamanankan na walasa ne ni aw k'a faamu a faamuyalen kɔrɔ kɔfɛ ne ni aw fɛ an kan ka mun kɛ an b'an ka mun kɛ an kan k'o yɛrɛ dɔn o la n'o kɛra narima la k'a fɔ ni sariya ma sɔsɔ jamana bɛ ja basigi bɛ sabati bɛn bɛ sabati kelenya bɛ sabati o la ni ala sɔnna n
minnu bɛ kaso la bi an bɛ dugawu don yarabi ala ka u ɲuman bɔ ka na anw ɲuman sɔrɔ yan nɔ minnu bɛ kɛnɛ ma ala k'an kɛ sariya batobagaw ye ala k'an kɛ maa kilew ye ala k'an kɛ maa ladiru ye a sababu ɲuman bɛ ala bolo yarabi an y'a ɲini ala fɛ ala k'an ka jamana basigi ne b'a fɔ la ne ni aw an na ɲɔgɔn sɔrɔ sariya don jamukan wɛrɛ kan don wɛrɛ salamu alaikum warahmatulahi taala barakatuh